Si vous n'êtes pas en paix avec vous-même, il sera difficile pour vous d'être en paix avec votre entourage. Ça, ce sont des propos d'un homme que j'ai beaucoup admiré qui s'appelle Tarki Ramadan. Donc, en balmo, ko adamane, ni ma se ka ben sinzini i yɛrɛ ye, ni ma ben i ma sigi i hakili la, i ka da la k'a fɔ a ka gɛlɛ i ni mɔgɔ wɛrɛw ka se ka ben sinzin. Ni n'i yɛrɛ man di, a ka gɛlɛ i ni mɔgɔ wɛrɛw fana ka se ka ja. An balimaw, n tɔgɔ de Yakuba Daw. An bɛ jɛmukan minnu kɛ ni a tɔgɔ bɛ yɛrɛkun kɛnɛ walasa ka se ka kuma diɲɛlatigɛ n'a a taabolo kan, adamadenw ka faamuyaliw ye min ye ka taa se diɲɛlatigɛ bɛ boli cogoya minnu na, adamadenw bɛ fili minnu kɛ, u bɛ hɛrɛko minnu sɔrɔ, an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka diɲɛ in ka dilan cogo minnu na, ni o jɛmukan an b'a fɔ ma ko yɛrɛkun kɛnɛ. I kɛra la k'a fɔ o chaîne YouTube kan an bɛ video bila ani ka taa se audio ma, o video lama, walasa ka se ka hakilinaw anw yɛrɛ bolo hakilina in a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ, hali bi ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ fana ka hakilinaw ta ka fara anw ta kan ka se ka fɛn dilan, fɛn min an ka sigida a bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya minnu na. An balimaw, n'an ko yɛrɛkun kɛnɛ an bɛ mun de fɔ? Adamaden, an ka baara bɛ y'an yɛrɛ de. Ala ka dannen bɔli kɔfɛ, adamaden mana fɛn fɛn kɛ diɲɛlatigɛ na, i kɛra la k'a fɔ a b'a k'a yɛrɛ ye. N'a ye juguman kɛ a y'a k'a yɛrɛ ye, n'a ye ɲuman kɛ a y'a k'a yɛrɛ ye. O kuma kɔnɔna na, n'an ko yɛrɛkun kɛnɛ, o kɔrɔ ye k'a fɔ adamaden n'i nana diɲɛ na, i bɛ diɲɛlatigɛ baaraw kɛ i yɛrɛ ye, i bɛ se ka ɲɛ cogo minnu na ani ka hɛrɛ sɔrɔ cogo minnu na ani gɛlɛya minnu bɛ i sɔrɔ, i bɛ se k'o gɛlɛya ninnu kunbɛn cogoya jumɛn? Donc i b'o baaraw kɛ k'o sinsin i yɛrɛ la. O bɔlen kɔfɛ, o baara minnu bɛ yen i bɛna olu kɛ, a bɛ nafa min lase i ma, i bɛ se ka o nafa da tuguni ka se ka sigida fana a lase sigida ma. Sigida bɛ se ka hɛrɛ cogo min na, i bɛ miiri i yɛrɛkun na, i yɛrɛkun bɛ se ka yiriwa cogo di? I bɛna hɛrɛ sɔrɔ cogo di? Gɛlɛya minnu bɛ yen i bɛna olu sɔrɔ cogo di? I ni adamadenw bɛ don ɲɔgɔn na, i b'olu ko minɛ cogo di? O bɔlen kɔfɛ, i bɛ se ka i ka hɛrɛ fana ka se ka kɛ sigida la cogo min na, i bɛ se ka adamadenya nafa. O de kan ka kɛ adamaden bɛɛ ka hakilina ye. Adamaden, i bɛ sigida nafa n'i hakilina ye, i bɛ sigida nafa n'i farikolo dilen ka participer baara dɔw kɛli la, i bɛ sigida nafa n'i ka nafolo ye, i bɛ sigida nafa n'i ka sumaw ye, n'i ka mobili ye, n'i ka forow ye, n'i ka fɛn fɛn ye. Adamaden, i bɛ se ka sigida nafa ni nin bɛɛ ye. O de la an b'a fɔ adamaden, i mana kɛ cogo o cogo, i bɛ adamaden dɔw de cɛra, i bɛ kulu dɔw de cɛra. O de la adamaden y'an dan k'an kɛ maaw ye maa minnu bɛ fili kɛ tuma bɛɛ. Donc o filiw kɔnɔna na, an kan ka dɔn k'a fɔ fili ninnu fana tuma dɔ la kalanfɛnw de don. Donc fili ninnu kalanfɛnw de don, gɛlɛyaw de don minnu bɛ kɛ sababu ye ka anw ɲɛ yɛlɛ k'an bɔ ko dɔw kalama. O de la tuma bɛɛ adamaden ni gɛlɛya dɔ y'anw sɔrɔ, an kan k'a lajɛ an bɛ se ka kalanfɛn dɔ jumɛn de sɔrɔ a la. Nka gɛlɛya tɔɔrɔ bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔw to hɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya la, o tɛ gɛlɛya ye dɛ, mɔgɔ bɛ miiri tɔɔrɔ de la kosɛbɛ, o to ka tɔɔrɔ yɔrɔ de jateminɛ ka taa sɔrɔ fɛn wɛrɛw b'a la, fɛn minnu bɛ yen o bɛ se ka anw lakana. Nka an y'aw adamadenw de ye dɛ, ni tɔɔrɔ y'an sɔrɔ diyagoya an bɛ se ka an ka dusukasiw jira, an bɛ se ka jira k'a fɔ Ala, i bɛ se ka jɔ an jigikɔrɔ cogo minnu na, ka tila ka Ala wele. Ala de fana b'an lajarabi, komi ale de b'an lajarabi, an bɛ tila k'ale Ala wele. I bɛ lajarabili minnu da anw kan, an b'an ɲini i fɛ, i b'an dɛmɛ walasa lajarabili ninnu an bɛ se k'a kun cogo minnu na. Lajarabili sira caman kan, baarakɛyɔrɔw la, balimayaw la, sigidaw la, furuɲɔgɔnmaw la, sira caman kan, an ka wari ɲini siraw la, an ka sɔrɔ kɛ siraw la. Fɛn fɛn an bɛ ka ɲini, i kɛra la k'a fɔ lajarabili bɛ se k'an sɔrɔ, an ka Ala yɛrɛ batoli sira kan, bɛɛ bɛ se ka y'a la. Donc o de la an b'a fɔ yɛrɛkun kɛnɛ, an ka miiri anw yɛrɛ la, an ka miiri mɔgɔ wɛrɛw la. O de la an bɛ kuma thématiques kan minnu bɛ société thématiques ye. Société fɛn minnu bɛ kɛ sigidaw la, an bɛ se k'a fɔ cogoya min na walasa mɔgɔ bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ a la, an b'a fɔ o cogoya de la. Ka taa se hali bi baarakow fana ma, an da bɛ s'o ma. O de la nin chaîne nin kɛrɛnkɛrɛnnen la ka se ka kuma adamadenw kan, faamuyali min bɛ se ka sɔrɔ, an bɛ se ka dusu don anw yɛrɛ la cogo min na k'an ka kow ɲɛɲini. Chaîne fana wɛrɛ b'an bolo n'an b'a fɔ ma ko Créer Investir, o yɔrɔ la an bɛ kuma baarako kan ka caya, nka yan fana an da bɛ s'a ma parce que yan an bɛ kuma thématique fɛn fɛn bɛ adamadenya kun kan, an da bɛ s'a ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a an ka émission an b'o kɛ bamanankan na, sabula anw yɛrɛ bolo Afrique de l'Ouest la jamana fɛn bɛ yen kanw b'o kɔnɔ ma, an bolo bamanankan ye kan ye, kan minnu fana bɛ kan ye minnu fɔla yɔrɔ caman fɛ. N'an y'a fɔ o kan na a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ faamuyaliw sɔrɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ. O la an bɛ bɛɛ wele a y'a abonné an ka chaîne na ka se ka partager ka commentaires kɛ fana, ni hakilina minnu fana b'aw bolo ka se ka o d'anw ma walasa an ka nin baara in a bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo minnu na. An tɛgɛ dayɛlɛlen don k'aw ka hakilinaw ta, cɛ fara muso kan, denmisɛnnin ani maakɔrɔba, an tɛ jɔn maa fana ka hakilina la
donc o kuma kɔnɔna a bɛ se ka commentaire bila a bɛ se ka message fana ci anw ma an ka numéro la min ka numéro di n'o ye 77 41 81 22 a bɛ se k'an sɔrɔ o la ani fana 63 86 72 55 a bɛ se k'a ka hakilinaw di an mago bɛ hakilina ninnu bɛɛ de la walasa an bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na diɲɛlatigɛ la an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ɲɔgɔn ye o ye hakilina ɲuman dili ye o ye kunnafoni dili de ye e bɛ se ka wari di mɔgɔ ma a bɛ wari dun a bɛ ban i bɛ fɛn bɛɛ k'a ye mais dɔnniya ye fɛn min tɛ ban adamaden i bɛ sa n'a ye adamaden i bɛ fɛn di mɔgɔ ma a b'a nafa kuda ye o ye dɔnniya de ye o ye kunnafoni ɲɛnama de ye an b'a ɲini ala fɛ hali bi an ka farafinna ala k'a suma ala ka bɛɛ ka gɛlɛya wuli ka bɔ yen gɛlɛya minnu bɛ yen ni o bɛ kɛ sababu ye ka anw lajarabi ka anw bɔ fɛn dɔw kalama an b'a ɲini ala fɛ i k'anw dɛmɛ o gɛlɛya ninnu an ka se k'olu ko ala ka hali bi an ka laɲiniw caman minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ala ka jamana ninnu ala k'a basigi ala ka jamana ninnu ala k'a suma n'an ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma farafinw an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'an ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i ka da la k'a fɔ diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɛbɔ anw fɛ mais walasa o baara ka sabati an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka juguyaba an k'a dabila an ka ɲɔgɔn dabali an k'a dabila adamaden an bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ ni e ye tuma dɔ la i dusu kasila ka ɲɛsin i mɔgɔ ɲɔgɔn ma i bɛ fɛ ka kojugu k'a la i dusu kasila ka ɲɛsin mɔgɔ ma i bɛ fɛ k'a faga i dusu kasila ka ɲɛsin i mɔgɔ ɲɔgɔn ma i bɛ fɛ k'a mago sa tuma dɔw la i bɛ se ka sabali an da sera sabali ma an ka mission na an da bɛna fana s'a ma a bɛ tɛmɛ cogo di tuma dɔw la mɔgɔ dɔw bɛ yen a ma foyi k'i la mais i bɛ se ka juguya miiri ka ɲɛsin a tigi ma i bɛ ala wele ala karama san ne ma fɛn k'a la mais nin juguya bɛ na ka ɲɛsin e ma i bɛ danfara don o juguya ani e yɛrɛ cɛ kana juguya kɛ e yɛrɛ ye kana kɔnɔya kɛ e yɛrɛ ye kana asiriya kɛ e yɛrɛ ye parce que n'i y'a kɛ e yɛrɛ dɔ ye a bɛ kɛ e ɲɛna ko k'a tɛ se ka bɔ i la o waati nin na adamaden fo ka taa kɛ min ye ala b'an lajarabi fo ka taa se an ka don laban ma donc o kuma kɔnɔna na o juguya ni o kɔnɔya ni o asiriya minnu bɛ anw sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ i ka bɔ anw dusukun na karama sana a ma fɛn kɛ ne la ne ma fɛn kɛ a la a ma fɛn kɛ ne la an b'a ɲini ala fɛ i ka o dusukun i k'o bɔ n na walasa n ka ɲɛsin n ka diɲɛlatigɛ ɲɛsin n ka diɲɛlatigɛ baaraw ma sabula tuma dɔw la n'i ɲɛsin adamadenw ma ka ɲinɛ i yɛrɛ ka kow kɔ tuma minnu na ni mɔgɔ b'u ka ko la i ka da la k'a fɔ i bɛ to kɔ a y'an ɲɛsin an ka ko ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka laɲiniw sabati a ye an ka nin video in a y'a partage ka chaîne a ka abonné ka hakilinaw b'a la a ka se ka d'a ma an mago b'a ka dugawu la walasa an ka baara in a bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo minnu na k'an bɛn